ala kana maa si gɛnfɛn kun i la ala kana maa gɛnfɛn fana bolo kun. Ah bon d'accord. Il a combien de temps à Syrie fana ma sida. Nyengoya. Et puis il a duré na fana et puis o ya parler ko tana mawli fana sa. I ye wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni tɔɔrɔla muso bolo. Muso ko jafa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini ka na da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲini kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais il va na kan k'i loyer ka kuma mo fere pour que i ni jɔ fo da la. O kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc n bɛ 30 000 de d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. Ka yɔrɔ dɔ ɲini yan ko Keyitalakaw ka so. Ne bila yala dɛ Bamakɔ tɛ sɔnna tugun. Keyitalakaw ka so. Keyitalakaw ka du ka ca yan nɔ dɛ. Ne ba ni ma ɲa ma depuis sɔgɔma ne ye yala la fɔ sa. Ayi hali n'i ye ye cogo ɲɛ i b'a dɔn k'i sɛgɛnnen don. Mais e bɛ k'a ɲini cogo min na a ye ma di ten tɔ fo n'a sɔrɔ i bɛ dutigi dɔn. Parce que Fuseni Keyita ninnu ka du bɛ yan. Madu Keyita ninnu ka du bɛ yan. Cɛ tɔgɔ bɔlen filɛ nin kɔnɔ ala Fuseni olu ka du filɛ nin ye kare kɔnɔ du dɔ fana filɛ nin ye an kɔfɛ kare in na ko Bura ka du o fana ye Keyita ye. Bura yɛrɛ laari walayi Bura yɛrɛ fo k'an lafiya tɛgɛ. Depuis sɔgɔma ne ka ɲala n taga yɔrɔ ye ne ba Bamakɔ gbɛrɛ ma ja a ye fɛn fɛn fɔla Bamakɔ kun b'a la. Ne sɛgɛli yala la dɛ depuis sɔgɔma fɔ siɲɛ ɲɛ ma la yɔrɔ kan. Ni Bura nɔgɔ dula o ka nɔgɔ. I ɲɛ b'a la ni kari ni farala ni fɛ tantɔ du fɔlɔ i b'a jate dɛ du fɔlɔ filanan sabanan yɛrɛ i bɛ don yen nɔ i ye ne Bura ka du ye. I ni baraji. I sɛgɛnna dɛ i jɔ n bɛ jiri soli ka na d'i ma i jɔ. A ka ɲi n'a ma ɲɛ ko n'alu ye ka ban. A ka ɲi. N'an ka jiri ma se i ka dumuni kɛ ka sɔrɔ ka taa. Mana min kɛ ka dumuni kɛ n'an k'o han dɔɔni la. I ni ce han i ni baraji. Kana ɲinɛ ka so jate dɛ. N y'a mɛn. Da fɔlɔ filanan sabanan i bɛ don yen yɛrɛ de ye Bura ka du ye. Tɛ bɔ n sɛgɛlen koyi n na yiri t'o la. I ni baraji. Nse a diyalen ye. I ni baraji. Nse. A bɛ i n'a fɔ nin mɛnna yala la dɛ ala t'a ta fan yɛrɛ dɔ tugun. N'i kɔni ma fili jatela kɔni i bɛ du yen. Antele. Ne ka yɔrɔ dɔ ɲini yan. Fami Keyita ba Fami Keyita. Fami Keyita. E b'a dutigi tɔgɔ dɔn. Ne fɔla ma ko Bura. Do i ka ko kɔrɔ Bura. Ɲaari ba. Ko jumɛn? Ne boli Wasolo. Ne nalen n cɛ. Jumɛn? N cɛ. I cɛ wa? I cɛ ye jɔn ye? Ne b'a yan tɛ Keyita la bari. Yan t'o wa? Yan de don. Ne cɛ de Kiribiti. Kiribiti? Ne ba, est-ce que i ma fili? Kiribiti tɔgɔ dɔ bɛ yan mɛn. I ka kuma in fili dɔɔni b'a la. Kiribiti tɛ yan wa? Ni Kiribiti kɔni kɛra kɛ yan kɔni, Kiribiti de ne cɛ.
mɔgɔ fila tɛ kiribiti Dania mɔgɔ b'i kɔ yan ba ne yɛrɛ sɛgɛn i tɛ sigida an jan ba n sɛgɛnli dugu man bila yala la an tɛle kiribiti doni mun ye e kan ne filɛ ɲa jɔ ma mun ye i nana mun de ɲini han ne ka i lema sata i nana mun de ɲini ne man kana o e bɔra ka ne to so ye je n'a fɛ e ye ke e nalen e y'a fɔ ko ne kɛ to yen wa e n'a fɔ k'e bɛna to yan e d'o fɔ ne ye wa Jira a ka to fɔlɔ kɔnɔ kuma dɔ an ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ bougez pas kuma a daminɛna ɲɛna cogo min na a bɛ laban ten kiribiti nin jeni kiribiti nin jeni o to yen fɔlɔ nin jeni ne k'i k'o to yen pewu k'o to yen mun kɔrɔ filanan de don wa e la filanan na de wa ila sata jɔn de k'i kiri ka ne o to yen sa e la filanan de nin wa o mun ye si ma o to yen n kɔrɔmuso de ye ne de ne ba e nabali e bɛ k'i jama jama n kɔrɔmuso de ye i kɔrɔ jeni Burahima kɛ min tun ye tubabuw la ale de muso de ye ne kɛ o tɛ se yira fo e ne kɛ n y'a fɔ fɛn wɛrɛ wa o to yen sa ne y'i ma ɲininka i nana kun kelen jumɛn na n y'a fɛ k'o de to ne cɛ teri wa i cɛ jɔn ye i cɛ b'a kɛ de i cɛ ne ye so de n'a ye so i cɛ de ne de wala i ye tunga fɛ n fana ye tunga fɛ i tɛ dɔn t'i la o kɔni kuma gɛrɛ an ye yan de wa nali nɔfɛ nin de taga o dɛ taga o diɲɛ kɔnɔ jɔn de k'i labɛn k'a fɔ jɔn de ka yan yɛlɛ la fɔlɔ somɔgɔ yɛrɛ bɛɛ kan ko k'i fo bakɔrɔba kan ko k'i fo ko n t'a la foli min na bakɔrɔ kan ko k'i fo ko n t'a la foli min na badɔwa i kan ko k'i fo ko n t'a la foli min na fiyewu ko ne ka denmisɛnnin yɛrɛ kan ko ka i la foli si ma denmisɛnnin ɲamɔgɔden a fɔ a ye ko n t'a la foli la minɛ fiyewu i b'a dɔn mina dɛ parce que n nalen n tɛna ayi kuru bɛɛ n tɛ mɔgɔ si la foli la minɛ yan o bɛɛ ma i de ni ala cɛ pourquoi i yɛrɛ minɛn ta k'a la i kunna k'a sɔrɔ i ma ne tile téléphone na n'a min kɛ dugu nin kɔnɔ yan yaala la bi e tɛrɛ min'o lɔ i ka min fɔ i m'an ko fɔ et puis lasara e na tuma bɛɛ yan a ye na tuma bɛɛ yan pourquoi i b'a fɔ a ye k'a fɔ k'a ye n'a fɔ ye k'a fɔ k'i na tɔ de bi ko e bila yan wa e yili jiginni ne la wa ko ne kan kana wa e yili jiginni o la i na tuma de ma se a b'a se dɔw ye i yɛrɛ wolo e le n nalen yɛrɛ e le o kuma yɛrɛ tɛ caya yɛrɛ ne nalen tɛ nin wa n lalo le sele o kama n nalen frɛkɛ han a to an ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ wa ça c'est la famille wuli an ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ kuma dɔ in fɛ ko jɔn ka ɲɔgɔn ye ile mun bɛ an y'a fɛ ka kuma de kɛ ka kuma mun fɛn kan ne yɛrɛ ka wuli yan ka kuma mun fɛn kan n nalen ne nin taga wo dɛ taga wo ka bɔ so to kan ka na ɲɔ sɔrɔ yan nɔ ko kaba ka wɔ so taga wo dɛ n bɛna kɛ ka koko kɛ y'o kɛ e le sigi ga kɔrɔ yan n bɛna kɛ ka sigi ga kɔrɔ yan an n'a bɛɛ an ɲɛ sigi ga kɔrɔ mɛ ni tɛ sigi ga kɔrɔ n bɛna kɛ ka si hali basulu de kɔnɔ an bɛ sarɔ taga wo dɛ sasa i lɔfɛ i fililen ma wa ou bien mun de n bɛna ka sugu de n pɛrɛ ne k'i kɔnɔ a kurun bɛrɛ e bɛna kɛ n kɔnɔ a ko bɛɛ se yɔrɔ fɔ ɲɔfɔ n'ala kama dɛ ok problème t'a la n'a tɛ sɔn frɛkɛ han ni mina ka mun fɛn k'a la ni mina sa cɛ ka mun fɛn n ye ji ni mina i bɛ t'i yɛrɛ nin kurun bɛɛ sɔrɔ la yan o to yen joli le nin tɛ waa fila de tɛ bon fɛrɛkɛ y'i kɔma sigi ko teliman na o de ka di yan fɔ sobari fɛrɛkɛ y'i kɔma sigi o de ka di kiribiti ne yɛrɛ tɛrɛ tɛ 200 sɔrɔ la so ka na 2000 minɛ n bolo la ko kaban ka segin kiribiti o kɔni fali dalen don ne dira ne n'a wɔ tugun dɛ ni na bɛ na 2000 minɛ n bolo la kabi e nalen bamakɔ yan e y'i jigin ne la ba
ko i kan ka yurla cilin e yiri jigina shen kelen pe ina wa flam na bulu ntana wale do ne yere mana sin yere ka ci bla ko na ce ni ne kana ko ma bla nyan nai to kale ne ko ne ba asira bonje ni kono yamba e o yira na ba ni kana me ne cha ko ya ne ba asira mi akasogolo ni flen ha ni dal bari ala mana ke ka si Wan basul bagaw kono de be siya. ala mana ke ka si basul kono nta wona be sa kono kibiti na le nani ha kele tanya ko tanya bala utanya nyeya ne ba ne ke ka jija bigo mambla yala ye ba hanyo janya do kibiti ta wo ha ta ko chi kana wo ita wa baro ko wasolo kai makia fiyo e pi kabini ntado nka epinga ni foli ka fo ngo ngunte wasolo kala kuro nga fo be ka fo ngunte wasolo kala kuro ibong na sa ha ale de ki bla ne ko musima ni ndima ale de ki bla ko ka kanyinta mini ala ki son tesia ama foko de be bula je jombulu e bulu ni amo de fois Shata tesia no tesia nana di Shata soso ni sota te kelen ai ye fere soso do ni sanko alhamdulillah ko bashi tila alhamdulillah barakala ba brange bashi te oh ko mbole so kana ma date ke boki entre ma fe mbena kana donya fiaro comme anye soyi mo jati tankan mo tan wile la ila kuro ko bunya ta dunani kan to anyere ma inte tiena ni kan nguni kana kribiti no fe sabu mo mana ke soyi no ijatelente fushi ro nyere la nele ni akan kana toya sabu ne ya no kribiti na ku anasa sabali ni mama koya mbrom seka hakato ko awo baro men mura boli shawo kribiti na san sabani te wurla wala ma a te freya bo wala ma ayre magutana depensia ali mangere be kribiti wure kribiti tiya telefone ta oni kangu ni segelo la tiere la ngunga na kribiti no fe mi ma ke kaskesa anyu ke tiana ne tana wotu sabu ne segelo alhamdulillah rabbil alamin muramso aka aramuya la ilaha illallah shilla muhammadur rasul ne kan kuma kunte wallahi suma wallahi ne ta dongo eni kribiti ka ko mesina alibi ibrahim asina de asina sabu kan to koka ne kribiti wuli ka nyinga kribiti kuma kemene mu afoni ko dabla la pew nera ku anga ni asa ngomna musulo nyini nga di ama janna ni na maroku mramso ko mbeta musoko ya ambo boloka mbrange o jali ni ameta isi kuma foni de mbrange ambo boloka amisi yoro berebere nyini ka sega sigi dengani era mimbe ni onana anta funga alhamdulillah sabu demsen fuiti an fe ko ni ne tay ngonte o tanakile no denwolo o kuna di ale ta tayre kuma ta ka wulu mbrange janyire la jali de danda ne tawri bani mbrange ko de kana na fli ni nogara bashi fuitenna bismillah jali dunya ambe tay mbrange yere tawuna ni yili malo men ntane jole ntare ne kono tenge tumena fra kribiti ka fo ko ne ko su yana ne tra woso tukune ko kuma ko ni afosta tana woso o bana peu kribiti magote mo la te wurla walima ali mana kribiti wole kribiti mana lo ko na ringoro kribiti bala te fonte kribiti rebe minem ne tayro lo ne foni an ka wuli kribiti ala jeniya ala atep mane fe mana wuli ro sare
Mina wuli non te kiribiti te ni Ni la. tɛ baasi ye kiribiti kiribiti e bɛ min I ka tin sa na. kiribiti Kiribiti yoro doro indi. a ko ko o de n k'a wululama don ne yɛrɛ fɛ yan ko E te kiribiti lo. kiribiti tɛ adamaden bonya Kiribiti. La ni kan. kiribiti Na to te. Ngora ka kare. kiribiti Ah. kiribiti mu ka dɔɔni sa Ngam ke. Itisi. nin tɛ baasi ye kiribiti sigilan ta i b'i sigi kiribiti kiribiti Ah. ala k'an bɛɛ sababu Amina ya rabbi. n buramuso ye ci bɛɛ ɲɛfɔ n ye Mun ce? kiribiti ma nin yɔrɔ fɔ n ye dɛ Mun. e ye mun fɔ ne ye kiribiti e ko ne ma de n y'i wele don min n ye i ɲininka mun na n ko n buramuso ko bɛ cogo di so ye i ye mun fɔ n ye i ko k'a furu sali Ngora iyo fɔlɔ han. Iyo nye point bila la kuma la fɔlɔ. Aba ki yi décoller ma fɔlɔ han. Ngole ku mi fɔlɔ fɔ nye fɔlɔ. Aba ki da bila la mana ko la fɔlɔ. Ni ngole ku ye sɛbɛ ka mi i ka ko fɔ nye fɔlɔ han. e wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye muso ko in di Muso ko jɔn na muso ko. e kɛ N da ta tɔ la ko. Kiribiti. N na tɔ de ya. kiribiti mun na Ko mun kelen i tɛ wele sɛbɛ ka na mana ka fɔ. cogo di tan kiribiti Ne m'a fɛ Wallahi, kiribiti le tan. ne ka ɲɛko kun tɛ ne tun bɛ wuli k'e lasaru An ti kɔrɔ nin ye. N ti kɔrɔ nin ye. kiribiti Ah. i sigi n ka kuma fɔ i sigi n ye ɲininka i dala ka na kiribiti Ayi non ne ni muso tɛ sigi la kuma kelen na k'u fɔ fiyewu. O tɛ kɛlɛ mun ne fiyewu. kɔrɔ? Ne ala n kɔrɔ ko. Kuma fɛ ko. E muso tɛ ne de. E kun kan ko tɛ se fɔla ne ɲɛna. Kuma fɛ ko. A bolo ka ko. Mana kɛ ko kori kɔni ne kɔni yan. Ni ma bolo kan b'i bɔkɔrɔ dɔn bɛ ɲɛna sisan. N b'i poɲɔ. O ye jogo le ye. I jogo kurun bɛ Voilà. mɔgɔ si. Et puis il filait ma. Nka mi di ka so ma. Mi solo et puis ne mi solo ka so. O ndege lo la. Ata foyi kɛla na tugu. Bon kura fa ka kala. Non, faut pas kuma tenda. N to fɛ. A faut ka kuma tenda. kiribiti i sigi Tana mi ne b'a lɔ. N tɛ foyi f'i ɲɛna yan. N kɔrɔ kama i ne a ye sigi la kuma kelen de kunna ɲɔgɔn. Non, o kɔni o to yen fiyewu. N kɔrɔ i kuma ɲɛfɔ. e kun tɛ fɛ a ka sigi kuma kelen kunna Pourquoi? a mun na Mun Dɔ tɛ? bɛ wuya tigɛ de. A bɛ wuya tigɛ. Ne muso de. Bi m'o furu ko ban. Ko ban ma jɛ. Allah. Ne ta nin tɛ ban dɛ. Ni ma yɔrɔ n kɔrɔ hɛ. Pigi ni pelu. Ka den wolo ka ban. Ne furuba bɛɛ wale kan to. N ka taga jeli fɛ yen. Pigi ni pelu o de b'an fara ɲɔgɔn kan. n buramuso Fini ka fɔ ne yɛrɛ bɔ. nin tɛ baasi ye n buramuso e ka taa so kɔnɔ E kama bɛ wuli n'o tɛ ne. kiribiti an N tɛ bɛ n sigi. Mina kɛ ka n kɛ fɛn fɛn ne tɛ bɛ n kɛ o de. an bɛna ɲɔgɔn faamu kiribiti kiribiti I tɛ se foyi kɛlɛ. Et puis an da bɔ ɲɔgɔn na n'ala k'i sɔn. Non, n kɔrɔ i nɔ de tɛ fiyewu. Ne tɛ muso tɛ kuma tɛnɛ ne da fiyewu. e ka sabali ban kiribiti e dabara de m'a fɔ ne ko nin furu sara Jɔn de ka fi k'a furu sen na bilen. kiribiti ja den kelen bɛ yen n'o cɛ i y'o fɔ ne Den min ɲɔgɔn tɛ o tɛ sansi de ye. n'o ye siyansi a kɔrɔ n ye sansi dɔ sɔrɔ e y'o fɔ kɔrɔ ye Ne tɛ c'est Dieu qui a fait. Ala de. ni ala y'a kɛ ni ala y'i sɔn i kan ka ala fo k'a barikada kiribiti Ne t'a fɔ a ma ne de ɲɛ. kun ko i ma ko n bɛna muso ɲini ka d'i ma nka komi n'a ma ɲɛ muso n'ale ka ban an b'o bisimila Jɔn y'a bisimila. a bɛ bisimila du in kɔnɔ yan ne yɛrɛ fɛ Non, kɔrɔ non i ma juguman fɔ fiyewu o ka ɲi fiyewu. i muso de don A ta ma o ka ɲi fiyewu. I m'a fɔ k'ile de y'a bisimila. awɔ e muso de don Problème t'a la o ka ɲi fiyewu. e muso don Fɛrɛ ka i ye jeliba wele han. A y'a ye mɔɔ fila la furu siɲɔ ma. Ne la ko foyi t'o la. o ye molobaliyakan de ye da n'i seginna o ɲɔgɔn kan sisan n b'i ja nɛmɛ kari fa de b'i la fa b'i la ta tiɲɛbagatɔ n tɛ mara ko la Ne na mun kɛ? N t'a fɛ n tɛ muso fɛ. Tɔla ye mun ye? e ma kɔnɔ da la Dɔ ka kɔnɔ da la. C'est Dieu qui a fait. N'o tɛ Ala de ka kɛ fiyewu. ni ala y'a kɛ i b'a ta Muso de y'i den wolo a ma ne ye o k'i den wolo la o. Ne la ko tɛ fiyewu. Ne ka siɲɛ kelen dɔrɔn de k'a la. nin furu Siɲɛ kelen. nin furu kelen a tɛ Siɲɛ kelen dɔrɔn. f'i ka sa nin tɛ sa Jɔ. nin Ne kɔni t'a wa fɛ. muso wɛrɛ tɛ don yan ni nin tɛ Ne k'a ta diɲɛ bɛn kan. ɲɛko bɛ ka mɔnɛ don ne la dɛ sinon e bɛ ne dɔn kiribiti e bɛ ne dɔn i ko dɔn ani tɛgɛrɛ a bɛ kɛ kɔrɔkɛ min na ne tɛ nka nin muso kelen in ko tɛ yan
I siso yira la. Jɔ ye siso yira la. Ne n'a sira n fɛ walahi n'a sira n fɛ ala fo ni ala bɛ so bin kan fo ni ala ma so bin kan a tɛ sin kan. Kiribiti bɛ min? Ne ye sanfɛ. Sanfɛ min? Sanfɛ min? Ala bolo wa? I bolo bɔ sanfɛ n ye sanfɛ ala bolo. Ɲini sanfɛ han. Ne kɔni t'a ta fɔlɔ n t'a ta n'i b'a ta n'i t'a ta ne k'a ta diɲɛ bɛ kan force furu ne la kuma to yan an bɛna kɔnɔnati bɛ bɛn ne ka jamana in kɔnɔ yan k'a fɔ ko force furu c'est pas bon a ma ɲi kɔnɔnatigiw de m'a fɔ ye force furu ma yan kɔnɔnatigiw de ko k'i ka kɔnɔ da waliden na ka na i sigi Bamakɔ yan jɔn de y'a da la n kɔrɔ c'est pas moi n ko jeli ala de ka kɛ fɛ n dɔ tɛ fɛ ne la mun ye o la n buramuso ni ala sɔnna a ma n bɛna tila k'a wele den min bɛ yen n bɛ ciden ci den min na jɔn in nana komi ala ma ne yɛrɛ ta in gɛrɛsɛgɛ fɛn na fɔlɔ bon a ka ɲɛ o tɛ den wolomuso ye min bɛ yen an n'o ladon bon ne et puis a tɛ siri na bon kɔnɔ n kɔni b'o f'i ye pewu n'i t'a fɛ su ye bɔ i baara yan fiyewu n'i tɛ fɔ mɔɔ y'a lɔ k'a fɔ ko sukoya ye baara yan denmuso b'a sin baara yan ne ma pɔɲɔ fiyewu o b'a sɔrɔ n tɛ yɛrɛ bolo de fiyewu Molobala kan fɔ voilà maninkaden bɛ tigɛ ne la fiyewu wuli ka tɛmɛ ban voilà et puis n kana wuli a mana ka fɔ la kɔ e kana wuli a mana ka fɔ la kɔ n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini moi je m'en marre n'a foyi t'a la dunu min do fiye ta ne tɛ ta tiɲɛ b'a la Allahu akbar kiribiti baasi tɛ e k'i ta fɔ muso in ni muso kelen bɛ dun muso ni y'o a sigi kɔfɛ a siran kɔfɛ o a tilelan kɔfɛ o ni muso kelen kiribiti e bɛ si yɔrɔ min bɛ sigi ne ou bien e ka bɔ ne ka si n ka mɔgɔ dɔ fa ne bɛ k'a sama o to yen baasi tɛ i kana wele mana ka fɔ la nin ka k'i taalen sa dɛ aventure fana b'a nɛnɛ nin sen fɛ ta tiɲɛbagatɔ a furu bɛ nɔgɔli a ko fɛn kɛra la ko ne kana na nin bɛrɛ ten a ye bɛɛ nɔgɔli i y'a fɔ ko fɛn kɛra n y'a la malo ko kiribiti fini mara la k'a b'i ne la kɔɲɔ fɛ fini min karali ka d'a ma kɔɲɔ su e y'o kɛ tɛgɛ a furu bɛɛ nɔgɔli fo ka taa si bila nin na nɔgɔli y'a ko basulu kɔnɔ fɛ ne tɛrɛma na nɔgɔ tɛrɛ b'a faga o bɛɛ rɔ ten ko ne kana na o ma ko nin ye dɔgɔlen ne kɔnɔna kuru bɛɛ nɔ Attends. Qui t'a dit qu'il avait ça? Ja kiribiti la Bamakɔ na fiya la ma koyi. Kiribiti i bɛ sira tubabukan na. O to yen. Ja kiribiti civilisé la dɛ. Ne tubabukan kalan kɛ yan i ni don école la. Ne k'i ma fɔlɔ. Jɔn de k'a fɔ i ye fani in ta i y'a bila. Tɛgɛ o kuma rɔ tɛgɛ. Subon kɔnɔna kuru bɛɛ nɔgɔlen fini bɛɛ nɔgɔlen ari. Bon kɔnɔna katalen ari an fa si yɔrɔ o nɔgɔlen na. Ka basi an ka bon fɔ an k'a jɔsi. Fini nin bɛɛ fini bɛɛ ko siyan.
kai be fe no ko kilin ta to bungo na ha bangoro ila fini he ire nyaan mu gele be no ko di mana ko da nyunte ha kibiti e ka se ka do kanin don ka tire be ma yala la ni kasa sugu minin ko Attends. Ala, meleke. Ala. Shanka gbe. Ki ya fini ni ka soda. Lo yo to. Ka fulani ko ka veri ni be mako. Ka banki yere ko ki gbe. Sanyi si herero. O kanya. Ira suso kese sugu mi buno ka banka fini ni no ka fara. I kan lafiya nya jo ma. O kanya fe. I ba tlo be la fe. Ha? Ye lu ni be ku ka fara ka ha. No mi bo fala ye quartier ni be ku la ka fara ka. O kan. O tene la kori. Mobili fana yo ku ko fara ka fe. Etalori na ntalori iyo fana ko fara ka ko gefe o manti bar nyala flo kuma do imblo ko fiya tanamina wonni te fiu donc kili ni ka fo ki wali la fani ta kana bla jira ka so masala kana kene na fiu o tie sona de folo de ne cheteri mo ni chera feni ko kan ka fiwa ala aflana kun kili ma ki bla ki ba ko la fani ke ba ko la fani ka waite gusu la ka so mi sara kana ke eso ka ne tanale bro fenji na ita nta fu ita nta nta na jinara bo nta fe fiu so ni ko ne ya iye malanto la fese sira so ni ko ne ya comme ngoro o ko no to ifiu ne ka mala ne chate ala o to isa melake ali na sabra kana gusa la fiu voilà ka bank kan bolo ma yere la fe ka i bolo ma kan bolo ma la kan bolo ma jinna do ida ba ire franfa lo jaira frante ban an ka si nyogon kan an ka si nyogon amari masa kabako ma fu yaro folo ilo flo ha ilo wa sada ha ni fena folo yi ha ile la temps kene bolo ble ko foyi il la temps kele o tembolo e bi ne muso min fe ile te ko voilà et puis ne na muso ju furi ba ile nyone so ko na ya voilà ne te suka muso fe ha ni e muso bude fe ye na muso krake ye mule ya nda fe yi semblance na fio I kami foni ni to ko ila to la mle ya du ki la voilà bon ya fara do bon na yi dai ki sembo na vila o le kai ma kami foni ni mani kuma la noro no gbe kanya ilo nye mununu ba no ge kanya ki miri dro ka fo ko ni ke to ya nyodo na nene na le nyoko kama mabo ka nyoto so yi no ge fe ni ma dabla na le wosulu na kurumeri ina ni mukuru le folo i miri mina yili mina de na kuruberi i mini tulu mba blairo bama ko sigini ko tede I kanka abobara bai ko tari yuguru bai ko tari ite ala boy ye kuma ta mo ni fima ni ma ke ye tegeno ye nyola wulu ko ye wulama ni ma ke ye kusama abama ko la ni no akobra ba fe aja iku na boya fia fo wasolo de mbi ikuwe kube fanile mbasa maforo minate ba jaboiro nyi voilà suguruni ko tarwa ete se foi kelandenda hala sa ko ete foi kelandenda o kono toyi vio ate kuma ife tu na la kamare o toyi na la kamare ni ese ko la nyo foi ha contrôle ni de kele mulu la contrôle ni malibe o kele de mulu la ete se foi kelandenda ko fia ile ga ni la fola ide de ite ndo ino karando nyi ite lo ino karando nyi na Flomani ala mo ko itido ba ilo kana ko de ala beleke amando imanna ke ka ba mako kaila wuri mina kadu na le ni yefrana nonte nya nyelo yire anyelo aka ila kuma ila tante mbulo tabla ko tamo ila kuma ila tante mbulo ta pe yi sin na fanu ko ila o ko ta kamu tanke abo tia zona chata na fani ta ye wabla bon ko no de kadi kan nimbe ko shaka be ka banka bon franka jusqu'à yori franyonga anga na yo ata mo de borje ifile mo de kafini ko mun fengene ngunele longe kribite ay mari masa mira nyaye fe ne bi tani nyaye fe ko nala kamala ay ko ni numa ne bi tani nyaye fe anya mo na ya kawo ka mun fengene ala
I tɛ na ko na yan miliyɔn fewu i tɛ kuma fɛ fewu. ne ye lɔ ye ne jɔjɔ. Attends, mɛlɛkɛ